di uma u ka se ka jamana kɔnɔdenw ka olu ladɔniya a gafin sɛbɛn kɔnɔ ani fana haya yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw k'u kun ye laɲini mun kɛ k'u kun ye 510 ani 7 de wa ko laɲini ninnu cɛla fana ko 55 k'olu bɛ se ka kɛ san 2 kɔnɔ transition baaraw kɔnɔna na ko o laɲini 55 de bɛ se ka kɛ o wagati kofɔlen na. Marsi kalo tile 21 tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 14 wagati la ni o kɛra Madina Jema ale ni Kayi o ni ɲɔgɔn cɛ Banbaganciw olu tagara sirada BNDA mɔgɔw olu ka mobili dɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko Toyota Hilux double cabine ni o ye jɛma ye o mobili yɛrɛ fana kɔnɔ BNDA baarakɛla 3 o kun bɛ a la ni o 3 cɛla kelen o kun ye chauffeur ye u ye u bɛɛ lajɛlen minɛ ka taga ni u ye o senfɛ finitigilakaw olu ye wuli ka jɔ kɛ n'u tɛgɛ sera ka da mobili kan ani mɔgɔ 3 minnu kun bɛ mobili kɔnɔ u sera k'olu bɛɛ lajɛlen ka u lasɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fana sigana mɔgɔ dɔ fana kun bɛ u tɛgɛ da